Maliba TV en jabaranso filɛbagaw aw dan se bi alamisa juye kalo tile 23 san 2026 Maliba TV en ka kunnafoni sentelima kɛnɛ kan kunnafoni dabɔ la an bɛ taa AGEFO maaw ni duguma kalanso ni sanfɛ kalanso maaw ka kunnafoni dakun na ni olu jɛra ka baara dɔ bolonɔ bila kɛ ni yɛrɛ kɛra kunungo juye kalo tile 22 san 2026 n'o bɛ ɲɛsin ɲɛtaa yɛrɛ ma an ka kalanko dakun bɛɛ lajɛlen na o ɲɛtaaw yɛrɛ sabatili bolo ma u da nɛnkun sera dakunba damadɔ ma n'o bɛ tali kɛ subahana mansinko technologie ani lakagoloya walew n'a ɲɔgɔnna caman o ɲɛmaya baara ninnu kun minɛna kunungo juye kalo tile 22 san 2026 an ka minisiri fɔlɔ général de division Abdoulaye Mayiga fɛ ni o yɛrɛ kɛra primature kɔnɔ. N'o tɛmɛna ka bɔ yen an bɛ taa Soko kunnafoni bunakun kan waati tɛmɛnen a jirala k'a fɔ ko yɔrɔ dɔw bɛna ci yaasa jamana yɛrɛ bɛ se ka fɛrɛ cogo min na goudron ko nasira fɛ o so ciliw olu waleyaw kɛra kunungo ka kɛ ni juye kalo tile 22 san 2026 n'o bɛ tali kɛ Bangoni Jalakɔrɔji Safo Dabani ani Ɲɔzɔnbugu la o baaraw yɛrɛ nun na kunungo i n'a fɔ an y'a fɔ a ye cogo min na juye kalo tile 22 san 2026 n'o o baaraw ɲɛmaya minɛlen don kulu kɛrɛnkɛrɛnnen bolo kulu min bɛ ɲɛsin minisiriso min ka ca ɲɛsin do so ani du koɲɛw bɛɛ lajɛlen sabatili ma o kulu kɛrɛnkɛrɛnnen o maa ɲɛma ni o ye Mahamadu Wɔlɔgɛmɛ a y'a jira k'a fɔ ko farangala k'a bɛ t'i jɔ du 573 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko la o de kan ka ci o 573 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko kɔnɔ ko dutigi 430 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko olu ye bolonɔ bila kɛ sɛbɛn na n'a bɛ fɔ o ma ko procès verbaux olu yɛrɛ fɛnɛ cɛla maa minnu ni nafolo kasabi kan ka segin u ma ka sababu kɛ u ka duw cira ko a bɛ t'i jɔ maa 144 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko la olu de y'u ka nafolo kasabi sɔrɔ ni baara in dakun na. Kɔkanke wɛrɛw bɛ taa n'an ye Senegal jamana kan a jirala k'a fɔ ko Senegal jamana ɲɛmaa kɔrɔ ni ale ye Macky Sall ye ale tun ye taama kɛ ka taa Senegal jamana kɔnɔ ni ka taa ɲinini kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ Basiru Jomayi Faye ni ale an bɛ waati min na i ko sisan Senegal jamana ɲɛmaa ale ni a ka kolo ni a ka dɛmɛbaga dɔ yaasa u k'u fanga fara ɲɔgɔn kan min b'a to a bɛ ka a bolo manabɔ o ni jɔyɔrɔya ɲɔgɔnfɛ cogo min na a bɛ se ka dɛmɛ sɔrɔ o la a ye sɛbɛn walan dɔ walakata kunungo juye kalo tile 22 san 2026 ni a y'a ka nisɔndiya yir'u la kosɛbɛ ko b'a jira k'a fɔ k'a kan ka cɛsiri jalakɛ filɛ ka sanga ni Sénégalais ni Sénégal jamanaw denw ye k'u y'a jira k'a fɔ k'u bɛna senkɔrɔma tintin ni wale in na. An ma kuncɛ ni République démocratique du Congo ye min ye Ebola ko kunnafoni ye OMS maaw olu ka sɛgɛsɛgɛli tɛmɛnen kɔfɛ sɛbɛn walankata ni u y'a jira k'a fɔ kunungo araba juye kalo tile 22 san 2026 an bɛ waati min na i ko sisan ko dɔ de bɛ ka fara Ebola kan ka taa fɛ ko a bɛ t'i jɔ maa 1000 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko la ko olu de ye a sɔrɔ ani fɛnɛ ko dadigi bɛ ka kɛ dugunin dɔ la n'a bɛ f'o ma ko province de Lutri o kɔnɔna yɛrɛ la ko maaw caman de bɛ ka Ebola sɔrɔ ka u y'u sɔnɔfara sigi min kan o kunnafoni ninnu kɔnɔ ko denmisɛnninlamɔgɔ k'olu de bɛ ka sɛgɛn kosɛbɛ Ebola ko in bɔnakun na. Ani manaw ni kunnafoni ni sira ka fara ɲɔgɔn kan ka di aw ma Maliba TV 1 ka kunnafoni sitelimaw kɛnɛ kan Maliba TV 1 jabaranso kan aw k'an bɛ don wɛrɛ ni Ala man ka jɔnya jɔ an na.